kaira Allah kira yawan akaira dare dare Muhammadu yawan ni'mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan akaira dare dare Ambi ala tanu ala min ko aka kuranɛ ba kɔnɔ ko Muhammadu afu ye ni Allahu Taala ka fasamantiya ana ka hinɛ an ka nisɔndiya o de cɛ ka ɲi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan an bɛ ka min fara ɲɔgɔn kan kisi ni nɛɛma k'o ɲini Allahu fɛ a ka kɛ danfɛnw la sɔn hɛrɛma ka Muhammadu ko don ale min cira hinɛ kɔsɔn danfɛn bɛɛ lajɛlen ye bi wajulu kɛnɛ kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Côte d'Ivoire jamana ka dugula min bɛ wele ko Zenola ka sanga ni alakiraba bangeli nisɔndiyali yirali ye silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ Jamiyatu Ansarudin o bolofara min bɛ Zenolakaw fɛ Fédération Lamaru laada do o bolo u bɛ ala barikada kɛnɛ sigi ni ka ɲɛsi Seydulu Ujudi bangeli ma ɲinanta in laada timɛra a bɛ desanburu kalo san 2025 alisilamɛ jama ye kɛnɛ in seereya baara in nun donna ni maaba welelenw olu ka folikanw an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ an ka fanga dɔgɔya an'an ka dɛsɛ wuli fɛ dabɔ kama tɛ o la an bɛ bɛɛ yafama dali jɔma dafa an ka laɲini ye bɛɛ ka na nin kɛnɛba in kan tɔɔrɔ kana mɔgɔ sɔrɔ degun kana mɔgɔ sɔrɔ wa bɛɛ ka segin kɔ lafiya la an b'a dali ala fɛ fɛn min bɛ aw natɔ sɔrɔ o kana aw segintɔ sɔrɔ an b'a dali ala fɛ fɛn min bɛ aw natɔ sɔrɔ o kana aw segintɔ sɔrɔ o kɔfɛ mɔgɔ minnu fara ɲɔgɔn kan ka nin baaraba in labɛn n'o ye commission d'organisation ye an b'o bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan ka taa foli kun cɛ an ka dunanba la n'o ye Suleman Kone ye an b'a fɔ k'a Kone k'a bɔra ka so k'a donna ka so n'an sera yɔrɔ la an b'a fɔ a kɛ ko bɛ kuma kan salamu aleykum. An bɛ ala fo k'ala barikada k'ala waleɲuman dɔn ala barikada kɔfɛ n bɛ tila ka sɔlati kɛ a kuntigi Mamadu kan sallallahu alaihi wasallam sɔlati bannen kɔ an bɛ foli di an karamɔgɔ ma min ye an ye jɔyɔrɔ ye a se Seku Umaru Nadira n'a ka denbaya an ka foli b'a ye su ani tile ni ka kɛnɛ nin bɛ sigi ni ye ale la hɔrɔnma de ale de k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o kɛnɛ nin sigi kun o ye ale ye o kɔ tɛmɛnen kɔ ne bɛ min fɔ sisan o de ye k'a yira jeune filaba la ko ala ye ko ba dɔ k'an ye nin kalo de kɔnɔ min ɲɔgɔn tɛ kɛ bɛɛ ye o ye jumɛn de an ka kira sanuman an b'o bange o bange kɛnɛ de ka bi ala ye an ka kalafili kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn bi don de ma o bannen kɔfɛ ale denmuso Fatumatu Zahara ni kalo kelen de kɔnɔ ale fana bangela o kalo kelen de kɔnɔ o de kosɔn ko n ko ala ye fɛn dɔ kɛ jeune filaba ye a ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ bɛɛ ye donc jeune filakaw kan ka ala barika da k'a sababu belebeleba kɛ o de ye. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye olu bɛɛ lajɛlen fo an ka karamɔgɔcɛ tɔgɔ la k'o waleɲuman dɔn ko ni wulikajɔ o ni cɛsiri olu foni kɔfɛ an b'an ka dugu mɔgɔbaw fo k'a daminɛ an ka mɛriw la ani an ka dugutigiw ani préfets ani diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ n'u ye kɛnɛ sɔrɔ ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka deli ala fɛ ala k'an n'o dɛmɛ ala k'an n'o fagasi o kɔfɛ an b'an ka section ɲɛmɔgɔw fo section 6 b'an bolo ala sɔnna o bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi su nin na o la an b'o bɛɛ lajɛlen fo ka tɔnden bɛɛ fo olu tɔgɔ la k'a daminɛ tɔnden mɔgɔ fɔlɔ f'a mɔgɔ laban an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka deli ala fɛ ala ka baara ɲɛ an bolo. Bélier fédération o sasandara ka na fara fédération marawe kan aw bɛ ka fɛnba min kɛ ni baraji bɛ ka sɔrɔ a rɔ an na fara aw kan o kan bɛɛ bɛ ka se ka dɔ sɔrɔ o baraji la donc an bɛ aw barika la an weleli la ka na fara aw kan o la an bɛ ala de deli sɔn ka siya ala bolo ala ka sɔn wɛrɛw di an ma nafolo bɔra yɔrɔ min nɔ ala ka camanba don a nɔ rɔ bi ala aw nana ni hamilu minnu ye ala ka hamilu bɛɛ lajɛlen jara gaminu bi an na ala ka gaminu wuli
an bɛ zone la dugu yɛrɛ de kɔnɔ ni bɛn bi yan bɛn sabatibaga de ala ye ala ka bɛn sabati an na ni kelenya bi yan kelenya a jidibaga de ala ye ala k'a jidi an ti bɔ kuma kɔnɔ ni an bɛ an ka karamɔgɔw fo n'an b'an ka alimamiw fo n'an b'an ka dugutigiw fo la an ka karamɔgɔcɛ min nana min Suleimani ye an bɛ a fo an bɛ a barikada an bɛ dugawu k'a ye. An fɛ ala k'a kɛ kunkɔrɔta ni wasa ye ni an bɔra o yɔrɔ la an b'a fɛ ka dakuruɲa fila fɔ nazarakan na ka ɲɛsin an ka autorités ma ani an ka dugutigiw. Je voudrais au nom de la fédération de la Marawi pour l'association Ansarbil dire deux mots à nos autorités ici présentes. Je voudrais d'abord dire deux mots à nos autorités traditionnelles que nous sommes allés saluer cet après-midi. Ils nous ont reçus avec tous les honneurs et vraiment ils nous ont prodigué de sages conseils, beaucoup de bénédictions. Nous leur rendons l'appareil à ce pupitre. Aussi, nous avons tout à l'heure assisté à la venue de M. le maire et sa délégation, qui nous ont honorés aussi de leur présence. Nous voulons les remercier infiniment, vraiment que Dieu les assiste dans leur mission, qui est l'administration de la municipalité. Vraiment, je voudrais quitter ce micro tout en souhaitant que cette édition soit vraiment un fait très marquant dans l'histoire de la commune de Genoula. Et prier le bon Dieu que la prochaine édition, la section qui va nous accueillir pour la prochaine édition, que cette édition soit encore davantage, je vais dire, sur le plan organisationnel, que nous allons toujours de l'avant. Parce que le Mawlud, c'est un événement, une fois que vous l'avez commencé, à chaque année, c'est une étape de plus. Donc, nous souhaitons que les prochaines éditions soient encore plus édifiantes que celles que nous voyons aujourd'hui. La fédération là, kasi aïmaouma, kasi aïwa, muso ani tchèw, ani maouma, minouye, aïwa ni kene ni yenemaya, kaful lase ubema, majlisul al-aïma, wa masajid, wa shukun islamiyya. Mi yokujimiye, anaka président Torola, ani aïma fait nous bien qu'on fait un emplaçant. Ni ne sommes pas de Jésus flamand. Mona, Agnès, engagé musique pour la main, à quoi, à la quoi qu'on a pas, qu'on a accès câble Jami al wala Tafara. À des à la Kajuba Kilina, à aucun farfa. Autant, si les rails il a qu'à fort, ou à la Kira, qu'à Nisson Diallo, mi et puis Maulidi, qu'à Jamal Ndadje, qu'à long, qu'à fort, hein. Mo denibeli juba kilinna ame Allah subhanahu wa ta'ala dari ala kan de ala toujours ame na ba befo mo na na nya ko ke ko ba ya bulamba bela jenifo kena ni baraja ala da bela jenima man sarufo adugu mi kane ke kena ni mare ni oye bunya le kanu na ni cha kanu na an saru an jera ala kama an wule k'an kalalaw taala ɲɛkɔrɔ an ko an bɛ diinɛ nin dɛmɛ n'an ni n'an nafolo ye an b'o baara de la ni ala an fanga se an b'an karamɔgɔw fo an b'an saru karamɔgɔw fo o de b'ara an saru karamɔgɔ an b'u fo n'u ye wajuli ko ɲuman na ala ye baraji d'u ma ala y'u nɛnkun sabati an bɛ foli belebeleba ta k'a da ɲɛmɔgɔ ma Seydi Serifu Usman Madani Aidara a kɛra an k'u ma ɲɛmɔgɔ ɲumanw ye ala an yɛrɛ k'anw ma ko mɔgɔ ɲumanw ye a n'a denbaya an b'u fo si ni kɛnɛya la karamɔgɔ sara t'an n'u bolo karamɔgɔ ni sara min ka kan ala y'o di karamɔgɔ ma karamɔgɔ de ko an n'u ma ko an y'an cɛsiri ko ka baara kɛ ka diinɛ ni dɛmɛ n'an ni n'an ya nafolo ye ko sabula ko diɲɛ in tɛ to ala ye karamɔgɔ sara ani sara min ka kan n'a denbaya ala y'o d'o ma. An ka karamɔgɔ kalifa ala ma n'a denbaya o masa min y'a kalifa de tiɲɛ ala an n'u kɔlɔsi ala an n'u latanga. An faw an bamusow bi ye lɔnba le ye
mɔgɔ minnu yɛrɛ sababu la mairie ka délégation b'a ni bila ka na yan san o san u tɛna mawulidi kɛ n'o ma sɛbɛn lase mairie ma a ye na ka na o ko an b'o kow kɛ ɲɔgɔn bolo a ye na ka na dugawu ɲini n b'o de fara wagati bɛɛ i tɛ se k'a fɔ ko limamu y'a sagafoli ka di ye k'a y'a seli fana ma di ye o kɔrɔ bɛ di an karamɔgɔ minnu k'an wele wula min na i b'a wele fɔ sisan o tɛna ko de kɛ n'o y'a sɛbɛn ma se mairie ma n'an ka o bɛɛ kɛ ɲɔgɔn bolo bi ye lunba le k'a yira ko an maraw ye mara bɛɛ olu karamɔgɔw de bɛ yan olu karamɔgɔw de bɛ yan mairie ko k'a yira an karamɔgɔw la nabaga bɛɛ la ko nin ye nisɔndiyaba de ye ale yɛrɛ mairie ma parce que filanan ka kan de ka kan tɛ o ye dɛ ala yɛrɛ ko jama bɛ fan o fan ale yɛrɛ ala bɛ yen a ka n'o bi an sabu bɛ tɔn o la sigi denfaya ta k'a di ale ma sabula mɔgɔba dɔ de tɛ yen k'ale tun bɛ yen waati min na i b'a ye ale tun tɛ ye ale tun ka dɔgɔ parce que ale fa ale tun b'o ye a tun bɛ ɲɛ silamɛw ɲɛ a tun bɛ ɲɛ yatimɛw ɲɛ a tun bɛ ko bɛɛ kɛ bi n'a fɔra k'ale na lɔ o pilasi la ka kuma i b'a ye vraiment a man nɔgɔ vraiment ala y'an fa la min ye kan kɛ ye donc o de kosɔn a b'a fɔ ko an wuli na kuma ka aw fo ka Ansar fo o bɛ min kɛra Ansar bɛ baara min kɛra vraiment o baaraw yɛrɛ de ka di ale ɲɛ kosɛbɛ parce que n'an ka filɛ bi i b'a ye an bɛ fɛnw organiser an bɛ fɛn bɛɛ kɛ an bɛ dɔnw kɛ an bɛ kow kɛ mais silamɛya tɛ fɔ bon ni silamɛya tɛ fɔ denmisɛnw bɛ kanda sɔrɔ di ni silamɛya tɛ fɔ musow bɛ o cɛ labato di ni silamɛya tɛ fɔ cɛw bɛ muso hakɛya lɔ ɲɛ jumɛn ma ni silamɛya tɛ fɔ komi est ce que an marabagaw yɛrɛ bɛ se ka maralenw yɛrɛ la kow lɔ ɲɛ min kan o bɛ se k'o ka hakɛ latanga a tɛ se ka kɛ donc nin kelen min bɛ de ka d'ale ye a tun bɛ Abidjan a tun tagara ko nin nɔ ko tɔgɔ ka gɛlɛn mais a ko non le fait que Ansar yɛrɛ ka nin mission confier ale la fu kelen-kelenya bolo ma foyi kɛ yan donc ale yɛrɛ donna yan bi de i b'a ye nin kɔfɛ a bɛna sɔrɔ ka taa Abidjan donc an minnu yɛrɛ fana b'a dara an karamɔgɔ fɛ o ye dugawu k'an ye o ye dugawu k'an ye ala si jan d'an ma o ye dugawu k'an ye vraiment ni nafolo ni ala caman fara a kan o ye dugawu k'an ye an bɛɛ lajɛlen ɲɛ si ani kɛnɛya la vraiment a ko an ka kuma tigɛ n'an ma bɛɛ fo mɔgɔ minnu bɔra Sɛnfa mɔgɔ minnu bɔra Yamusoko mara la minnu bɔra Dalowa minnu bɔra an ka karamɔgɔcɛba min ye bɔra Sumere vraiment ko ni ce an ka laselikɛla maa fɔlɔ o ye an karamɔgɔ Ture Zikirulahi ale ye Jamiyatu Ansar Dine laselikɛlaba ye a ye dakuruya fɔ an ye nin kɛnɛ in bonya la an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ an bɛ Muhamadu ko de la Alahu Taala ye min fɔ ala kira ka ko la sallallahu alaihi wasallam anw de kan bɛ ka waleya Alahu Taala ye nabi ɲumanw ka kisa bɔ ala kira ye Kurana kɔnɔ mais ala nana ka na mun de fɔ a ko wa kullan nakussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fuadaka ko yɛrɛ kira ne bɛ ka nabi ɲuman minnu ka kisa b'u ye k'o ka mana b'u ye dɛ ne b'o fɔ k'i dusukun de lasigi k'i ni lasigi k'a fɔ ko min bɛ kɛra i la dɛ o ɲɔgɔnna kɛra olu fana na o la ni nabi ɲumanw ka kisa fɔli ala kira ye o dabɔla ko kira ja ka se ka min a ka se ka sabati ja anw de kan bɛ ka kira ka manaw bɔ an yɛrɛ ye bi sabula diɲɛ sera yɔrɔ dɔ la bi silamɛya yɛrɛ ɲabɛrɛbɛ tɛ k'a lɔbere silamɛya ɲabɛrɛbɛ tununa a tɛ k'a lɔbere i yɛrɛ tɛ se k'i bolo si mɔgɔ kelen na bi k'a fɔ ko nin de ye silamɛ ye i ja tigɛlen don k'i bolo siɲɛ ma sabula e t'a dɔn a bɛ min kan o la n'an nana ka na kelenya yira ka bɛn yira ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka kira ka jogow fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a b'an niw lami k'an ka liminɛw kulakulaya ka kiraba ka kanu don an na o la mawuludu kɛli n b'o le fɔ nin ye a ka di bɛɛ ye mais a ka di mɔgɔ fila pe de ye mawuludu kɛli ka di mɔgɔ fila pe ye a ka go minnu ye an fana minnu ɲɛfɔ i ɲɛna mawuludu kɛli ka di mɔgɔ fila ye
hali n'a danna olu mɔgɔ fila kama n ko an ye mawuludu kɛ mawuludu kɛli ka go mɔgɔ fila ye hali n'a danna olu kama an ka mɛn ka mawuludu kɛ n y'a fɔ n ko mawuludu ka di mɔgɔ fila min ye a mɔgɔ fila fɔlɔ o de ye kafiri ɲuman ye kafiri ɲuman kafiri ŋaniya ɲuman mawuludu kɛli ka da ye sabula ale tɛ silamɛw kɛlɛ mais i bɛ taa sɔrɔ ale sigiɲɔgɔn ye serila dɔ ye min b'a la ka bɔnɛ jigi a kan ani mawuludu kɛla ni kiraba jogo fɔla n'ale y'o mɛn a b'i kɛ to mɔgɔw ma ko c'est ça la qu'est l'islam ko k'a min fɔ c'est ko le silamɛya k'a sɔrɔ hali ale yɛrɛ tɛ seli a bɛ aw tiɲɛtigiya hali n'a danna o kama an ka mɛn ka mawuludu kɛ ka silamɛya ɲabɛrɛbɛrɛ yira mɔgɔw la a mɔgɔ filanan o de ye silamɛ ɲuman ye min ni ala kira b'a kanu b'a la ni kira kofɔla ale farikasi bɛ tagama ni kira kofɔla ale ɲɛji bɛ bɔ ni kira kofɔla a dusukun bɛ fa kira kanu na hali n'a danna ale kama mawuludu ka bɛ ka kɛ a mɔgɔ fila tɔ ni mawuludu kɛli ma d'o ye dɛ a fɔlɔ o de ye kafiri ŋaniya jugu ye kafiri ŋaniya jugu tɛ fɛ ko mawuludu bɛ kɛ dɛ hali o b'a kɛlɛ la mugu sɔn olu ye kira yira mɔgɔw la ko silamɛya diinɛ ye mɔgɔ faga diinɛ nin ye ko terrorisiw le ko ni mɔgɔ tɛ sigi o ni mɔgɔ tɛ bɛn k'o kɛ ka ɲɔgɔn hakili can mugu sɔn mɔgɔw kana don silamɛya la o la ni mawuludu bɛna sigi kira ka jogoba o de bɛna fɔ mɔgɔw ɲɛna kira ni mɔgɔw sigila ani mɔgɔw bɛnna kira ni kafiriw sigila ani kerecɛnw sigila kɛlɛ ma kɛ kira ni mɔgɔ si cɛ n'o fɔla a b'ale sɔn tigɛ a kɔnɔ yen hali n'a danna o kafiri ŋaniya jugu kama mɔgɔ kan bɛ ka mawuludu kɛ a mɔgɔ filanan i b'o lɔn o ye serila nafigi ye mawuludu kɛli man d'a ye dɛ sabula ale jogo man ɲi kira b'a dɔn ka mawuludu kɛnɛ kan kira jogo de bɛna fɔ ni kira jogo fɔla ani ale bɛ min kan o tɛ kelen o tɛ bɛn ale ma hali n'a danna o kama mɔgɔ kan bɛ ka mawuludu kɛ i m'a ye a y'an jogo ɲa n degela k'a fɔ aw ɲɛna n ko yahudiyaw ye labɛn kɛ olu ye kodɔn ta ka diɲɛ mara u ye kodɔn ta k'o denw mara yahudiyacɛ dɔ denmuso tubila a kɛra kabako y'a bolo yanni karamɔgɔ bɛ na n bɛ nin fɔ silamɛw ye an ka mɛn ka baara kɛ cogoya min na yahudiyacɛ denmuso o de tubila mais saniya ka tubi ani minnu tun bɛ sigi la olu tun ye silamɛw ye yahudiyacɛ denmuso ale de ye silamɛw ye n'o wulila sɔgɔma o bɛ seliji ta seli fana mana se o bɛ seliji ta lansara mana se o bɛ seliji ta o bɛ taa seli a nana diinɛ nin ye ko diinɛ nin ye saniya diinɛ ye a tɛ ɲɔgɔn fɛ awa o bɛ ka ala de bato o b'o sɛbɛn la mais sani a bɛna don diinɛ la diinɛ nege donla la ka sababu kɛ mɔgɔw bɛ ka seli kɛ a waati la o saniyalen don a ko masa n'ale ka don diinɛ kɔnɔ o ka diinɛ kitabu dɔ di ale ma ale yɛrɛ bɛna a yɛrɛ former ka ala kira jogo lɔn ka silamɛya yɛrɛ lɔn yahudiyacɛ denmuso ale de ye silamɛya kalan ka kalan sani a bɛ tubi a tora kira jogo kalanni na a taara ka taa bɛn hadisa dɔ ma kira b'a fɔ yɔrɔ min na ko man ghashana falaysa minna ko mɔgɔ mɔgɔ mana an namara ko tigilamɔgɔ tɛ an dɔ ye mɔgɔ mɔgɔ mana an namara ko tigilamɔgɔ t'an dɔ ye yahudiyacɛ ye denmuso ye nin mɛn kira kanu donla la silamɛya kanu donla la ko kiba min bɛ nin wulibali fɔ a ka mantow ɲɛna mɔgɔ kan bɛ ka tugu a kɔ a tagara silamɛ ninnu fɛ ka taga tubi a tubilen a ko sigila ka na so kɔnɔ ka na fɔ a facɛ ye ko facɛ ka yafa ale ma seribaga ninnu ka diinɛ ale donna silamɛya kɔnɔ ale tubila ale kɛra silamɛ ye facɛba yɛrɛ ma lɔ a b'a yɛrɛ bila yɔrɔ min na mais a ye baara kɛ ni kodɔn ye a ma baara kɛ ni brutalité ye ni jawuri ye a y'a kɛ ni kodɔn ye a ko a denmuso ma ne ma ban ko i donna silamɛya kɔnɔ mais sɔgɔma comme Alahu Taala sɔnna i donna silamɛya kɔnɔ an ka min k'o fɛti kɛ min ne bɛna wari d'i ma i bɛ taa silamɛw fɛ sogo feerela min ye silamɛ ye komi ne kɛra silamɛ ye taa sogo san o fɛ an bɛn'o dun
Ni taara fana I bɛ taa ka taa bitigi la min ye silamɛw ka bitigi ye taa sukaro kilo 1 san ye I bɛ nana ye a filɛ cɛkɔrɔba ka ko dɔn na o bɛ nin kɛ ka lavage de cerveau kɛ a bɛ fɛ ka denmuso ka silamɛya ko ka bɔ a denmuso nin na denmuso nalen sisan ni sogo ye ani sukaro ye sogo kilo 1 sukaro kilo 1 a ko don bon kɔnɔ I bɛ taa n ka bascule ta ka na ale yɛrɛ ka bascule bɛ yen a bɛ to ka peseli kɛ min na a ko denmuso ma ko sogo la bascule kan ka pese sogo kilo 1 la bascule kan o taga ye demi ni kari le kari tɔ kelen o tigɛla ka bɔ a la a ko yala a sela denmuso ko a ma se a ko o bila yan a ko sukaro bila a taara sukaro bila o fana ma kilo 1 dafa a ko a denmuso ma dina min kɛbaga olu jogo de bɛ nin ye e bɛ sɔn ka don dina kɔnɔ wa Allahu akbar takbir Allahu akbar takbir man al-farq man al-muhyi man al-mumit man al-wadud wahidullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ko dina mɔgɔ min kɛcogo de bɛ nin ye e bɛ sɔn k'i don dina la mɔgɔ sɛbɛ bɛ don nin na wa Allahu akbar denmuso y'a kun si sabula facɛmɛ ye dalilu bɛɛ jɔ a kan mais comme Alahu Taala mako bɛ denmuso la Alahu Taala ye denmuso lakalan denmuso y'a kun si a y'a kun wele ka facɛ filɛ a ko bɔn ko I ka yafa ne ma ko fɛn bɛɛ la ɲuman b'a la juguman b'a la ko nasɔrɔ ninnu tɛ a ɲumanw ye n'o tɛ o y'a kiba ye min fɔ a ka kumakan kɔnɔ o de bɛ nin ye ko man ghashana falaysa minna o la ale don la ale tɛ bɔ tuguni ala kira ka jogo ye o la n'a nana mawludi kɛyɔrɔ la kiraba ka jogo ani mɔgɔw sigila ani mɔgɔw bɛnna ani mɔgɔw kɛla kelen ye hali n'o tɛ diinɛ kelen kɔnɔ ko an ka mɛn k'o yira ɲɔgɔn na mawludi yɛrɛ kɛ kun filɛ nin n'an ye kiraba jogo kɛ ka an yɛrɛ lami an kɛla mawludikɛla ɲumanw ye an ka laselikɛla filanan o ye an karamɔgɔ Ustazul Fadil Suleiman Kone Jamiyatu Ansardini laselikɛlaba don a ye laseliba kan ye nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ diɲɛ dayɛlɛlen don Kulubali kuranna aya dɔ bɛ yen o ko inna Allaha la ghaniyyun anil alamin ko ale ala karilen don I bɛ fɛn o fɛn ye ni danfɛn don ko ale ala mako ma s'a ma ghaniyyun anil alamin al alam kullu ma siwa Allah ko ale ala karilen bɛ o bɛɛ ko mais ni an tilala ka ala ka ciden dɔ ye k'o nana ko ala y'ale bila ka na fo a ka fɛn fɔ min bɛ faamu parce que an y'a mɛn o ala in yɛrɛ fɛ ko ale mako ma se a ka danfɛn dɔ ma ciden nakun ye mun ye non kuranna ko wa ma arsalnaka illa rahma lil alamin ma I ci foyi kama fɔ danfɛn bɛɛ ka hinɛ bilahi n'a fɔra ala ko tan kira ko tan ko in lajɛ ka ɲɛ I bɛ taa sɔrɔ a tɛ foyi ɲini duw ka jɔ a tɛ foyi ɲini mɔgɔya kana tiɲɛ wa sera yɔrɔ dɔ la ala kira ko ala adullukum ala afdala min salatikum wa siyamikum ila ma qalu bala ya rasulallah qala islahu zati a ko an ye misiriw jɔ so minnu kama seli min kama yɔrɔ seli ka ca dɛ siɲɛ 5 fajiri seli fana lansara fitiri safo heji yɛrɛ campagne bi dayɛlɛ sisan pour I sen ka cumaga I bɛ miliyɔn 5 bɔ mais kira ko a t'a to min fɛn yira aw la min ka fusa min nafa ka bon min fasamandenya ka bon ka tɛmɛ a ka seli kan ka tɛmɛ a ka sun kira ko ko kira ma o ye mun ye a ko islahu zatil bayn mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ I bɛna faamu ko minnu ye mugu ta bi ka marifa ta ka mɔgɔw faga ka dutigi faga ka bɔ a den kɔrɔ kira ka diinɛ tɔgɔ la bilahi n'i ye kira kɛ yan a b'a fɔ k'olu de kan ka bɔ yen ni diinɛ min nana ka na ni adamadenya ɲuman ye bɛɛ kelenya bɛɛ ka balo
n'ala ti kafiri fɛ a ti balo o kumana ala dɛsɛra wa ala ko la ikraha fi din se ala ta ye a ma perese a ko don laban bɛ yen n'i y'a kɛ ka ɲɛ n b'i sara n'i m'a kɛ ka ɲɛ i b'i sara sɔrɔ mais dɔ kana bɛn dɔ kan ni mɔgɔ min m'aw kɛlɛ a kana s'a ma an karamɔgɔ o diinɛ sanuma in a fɛn bɛɛ lajɛ ka taa a bɛ mɔgɔya bɛn basiki de ɲini n bɛ fɛ k'a f'i ye nin kɛnɛ min an b'a kɔnɔ an bɛ foli de la yangaw la c'est-à-dire aw ka nin ko in dɛmɛ miiri dɔrɔn i b'a ye a nafa bɛɛ bi segin an yɛrɛ ka sigida ma dugu bɛɛ lajɛ dugu gɛrɛw nana fara yanga bɛɛ filɛ nin ye nin bɛ mun jukɔrɔ bibi kanu bɛn mairie bɔra yan peut-être ni ne ko ne bɛ taa mairie lajɛ bi peut-être yanni n ka jɛn sɔrɔ ka don a kan n bɛ sɔrɔ ka mɛn mais mairie filɛ k'a ka baara to yen ka na kɛnɛ kɔnɔ an karamɔgɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɔra kɛnɛ kɔnɔ sisan maabaw caman bɛ yan an ye kuma falen falen wa an taatɔ so an ni fɛn dɔ ka kan ka taa so min b'an dɛmɛ k'an ɲɔgɔn na kanu bi bɛn ni kelenya diɲɛ mako b'a la bi dɛ o la anw bɛ dugawu kɛ an faso ala k'a kisi wɔyɔ ma ala k'a kisi fitinɛ ma yarabi ala k'a kisi balaw ma n'i y'a mɛn n bɛ taa an ka baara yɔrɔ la karamɔgɔ b'a sɔrɔ hakilisigi de bɛ yen o ye sɔrɔ bɛɛ fɔlɔ ye yarabi o min b'an bolo ala k'a to an bolo n dontɔ kuma kɔnɔ n y'a f'i ye o fɛn bɛɛ bɛ a kun de nɔfɛ mɔgɔ mana i ɲininka mun b'e bila ka misi di mun b'e bila ka miliyɔn financer ko kira bangena jaabi min b'i bolo ka d'a ma ne bɛna ala fo ala kira yɛrɛ sɔrɔli la mɔgɔya bolo ne bɛna kɛnɛ sigi ala kira sɔrɔli la anw ye a san 1000 ani 100 caman ye bi kira nali dugukolo ka kana bila bi la a ye min dilan silamɛw ka kuma tɛ diɲɛ yɛrɛ kodɔnnaw bolo kitabu sɛbɛlaw kan min t'i jate ka se bisu in kɛnɛ bɛɛ o kira in de kan salawatu rabbi wa salamuhu alayhi n'a fɔra ko mɔgɔ dɔw bɛna ko fɔ i b'i tolo ma da ne bɛ taa ni mun ye so o tigi ka fɔli la misaliyala i bɛ suratu yusufu lajɛ kuranɛ ye sura dɔ tɔgɔ da ko yusufu mais a sura in kɔnɔ a bɛ yusufu n'a balimaw ka ko fɔ sura tɔgɔ dara la mais i bɛna ye kalanba de bɛ sura in kɔnɔ comme ala yɛrɛ y'a fɔ bilahi n'i bɛ miiri ni hakili ye i bɛ taa tila tuma min na n'i ye dutigi ye i bɛ kalan an karamɔgɔ kisa in madaru bɛ point damadɔ la n b'i lasɔmi an bɛ kira min tɔgɔ la o min ye kiraw bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye e ni fɛn dɔ kan ka taa so e min bɔra i faso la ka mobili ta ka moto boli ka jɛni fɛn bɛɛ ye ka na ya kira tɔgɔ la ni nin kɛnɛ in sigira kira de kama aw ni ne an bɛɛ kan ka taa ni fɛn dɔ ye so min bi an yɛrɛ dɛmɛ an ka diɲɛ dɔ tigɛ bila cogo n'a tacogo la an ka diinɛ ko la an ka mɔgɔya tacogo n'a a bila cogo n bɛ k'i kɔri yanni an ka don kira kan i kan taatɔ ye ngo yusufu kɔfɔ sura bɛ kuran kɔnɔ a n'a balimaw ka janjow kɛra cogo min kuranɛ y'a fɔ mais i b'a ye ustaz zikrula ko in bɛɛ sɔrɔla n'a bɛ dutigi kalan tuma min na yakuba denw ko qalu la yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna
wa nahnu usba. E kana kalante ko Yakuba denw jigina ala u fɛ fa kɛra den dɔ fɛ ka u tɔ to mais o bi kɛ o c'est-à-dire tuma dɔ kalanden bi dɛsɛ ka karamɔgɔ ka acte dɔ faamu o don parce que ale ka faamu ani karamɔgɔ ka faamu u ɲɛ tɛ fɛn kelen na karamɔgɔ kalanden bi jigi karamɔgɔ la kalanden b'a jo fɛ koyi mais n'a ye karamɔgɔ ta ɲɔgɔnna dɔn a b'a fɔ o don k'a kan ka kɛ karamɔgɔ ta ye mais ale t'o dɔn kama a bi karamɔgɔ ka acte dɔ contester hali n'a tɛ se k'a fɔ da la a b'a contester a sɔnɔmɛ na misaliyala kira yɛrɛ n'a ka sahabaw kɛra tuma min na kira ko magan doli ti bɔ hijira san 6nan a don sahabaw ma action in faamuya fo dɔw ye kuma dɔ fɔ kira ma min man ɲi a kɔfɛ a dɔw nimisara ja u nana fɔ ko a kan ka kɛ kira ta ye mais o don olu kun tɛ o ye donc Yakuba denw ye Yakuba ka Yusufu gɛrɛna contester parce que sɛbɛnnikɛlaw b'a f'i ye a don dɔw ko a y'a sɔrɔ Yusufu ba bɛ yen dɔw ko a y'a sɔrɔ ba tɛ yen mais anw dara min na fa ti den dɔ gɛrɛ a yɛrɛ la gansan ten c'est-à-dire lamɔ yɛrɛ sira kan den min ba tɛ so kɔnɔ c'est-à-dire que ça soit a ba fatura wala ko gɛrɛ kɛra ba kɔni tɛ yen fa hakilima b'a janto o den sugu de la ka tɛmɛ den tɔw kan parce que ale bɛ rôle fila jouer faya jɔyɔrɔ ani bamusoya jɔyɔrɔ. Donc Yakuba ye Yusufu gɛrɛ a la denw ma faamu sisan o kɛra sabu ye juguya donna denw cɛ zikirila e dutigi min ye nin kisa lamɛn o kɔrɔ ye non denw filɛ nin ye ka Ala ka nabi ɲuman tuguma ka sɔrɔ nabi ɲuman yɛrɛ b'a jo fɛ i kɔlɔsi ɲɔtɛ i sen tacogo bilacogo bi tasuma mɛnɛ i ka so la ka sɔrɔ i yɛrɛ ma lawuli o kan ka sɔrɔ e yɛrɛ t'a dɔn i bi ka ta minɛ ni denw ka ca i bolo i kɔlɔsi n y'a fɔ don dɔ la cɛkɔrɔba dɔ da yɛlɛ o yɛlɛ a b'a den tɔw lakari sari n ko kuranna fan bɛ dɔnni na fo a dan laala ni dusukun de nɔrɔla ni ban alala ye ni diɲɛ kanu ye ni lɔyɔrɔ ɲini ye ni tɔgɔ ɲini ye bilahi karamɔgɔw ko ni mɔgɔ ye kuranna aya lajɛ sɔgɔma a bɛ faamu dɔ d'i ma n'i y'a lajɛ wula fɛ a bɛ dɔ gɛrɛ di min ni sɔgɔma ta ti kelen an karamɔgɔ ale ka sari nin yɔrɔ in ne dara a la o kuranna bɛ fɛ k'an kalan malgré Yakuba tilenna mais denw yɛrɛ ma a ka jɔyɔrɔ faamuya u y'a contester fo u ye ɲɔgɔn juguya mais ne yɛrɛ y'o dɔ véhiculer dutigi dɔ ale ka baara de ye a b'a den tɔw de nankaro c'est-à-dire yɔrɔ mɔgɔw dancogo tɛ kelen mɔgɔ b'i den bɛɛ dɔn i b'a dɔn den dɔ bɛ yen compétence b'a la ka tɛmɛ dɔ kan mais dutigi b'o dɔn mais i da ti don a la mais ale ma se a da la n karamɔgɔ a se talo o talo a bɛ den tɔw lakari fo a sera yɔrɔ la a b'a fɔ non n'a ma cɛsiri ne tɛ don min ni ne bi kɛ ko ɲɛnabɔba ye a tora o lagosili de la yen den dɔ ko yan'a ka an mara e kɔfɛ non o ye n'a bɛ balo na de i kɔlɔsi dɛ mais i bɛ nin walanda sɔrɔ Yusufu n'u u fa ka kuma in ko dɔn o de la Nu'man don dɔ la kira ka sahaba dɔ bɛ yen a denw ka ca a fɛ fa ye cadeau dɔ di den dɔ ma
den taara kado yira a ba la baw ka ca quoi denw fana ka ca mais ba in ko non ko ne ti sɔn parce que a y'a ye kado in n'u ma jate minɛ a kɛcogo in na a bɛ kɛ juguya ye denw cɛ a ko t'a fɔ kira ye fɔlɔ n'a sɔnna i ka hidiya in ni kira y'a valide ne sɔnna ba in kun bi fɛ ka ale n'a tora ale ni fa ma peut-être a tɛna ale faamu mais n'a sera kira fɛ ba y'a dɔn kira b'a bilasira ni fili b'a la effectivement halisa wulibali de don cɛ taara fɔ kira ye ko non ko ale ye cadeau dɔ kɛ a den ye den tɔw bɛ yen c'est à dire a y'a bɔ a yɛrɛ la ka den ladiya kira y'a ɲininka ko yala i ye nin ɲɔgɔnna kɛ den tɔw bɛɛ yɔrɔ a ko non a ko mais e b'i fɛ o bɛɛ ka kɛ cogo kelen na e bonyani na wa a ko awɔ i t'i fɛ ka ko dɔ don u cɛ a ko ayi bon k'i ka cadeau in a retirer i b'a ye ale de ye nin fɔ min kɛ den dɔ su fɛ o ye muru de dabɔ fa bɛ k'a bolo jɔ den min na k'o bɛna tɔw mara ale ko n'i y'a mɛn a b'a mara a bɛ balo na bilahi a y'a balima kunkolo bɔ yen mais bonyɔrɔ in tɛ quoi fa nɔ b'a la n bɛ fɛ k'a fɔ ye n kan tɛ Yusufu yɛrɛ ma n kan tɛ Yakuba n'a denw ma non kana sigi yan ni farikolo ye i kɛ yan n'i dusukun ye i kɛ yan n'an bɛ walanda ta yɔrɔ n ka kira la ne dalen b'a la Ala bi mɔgɔ min ci tɔw ma ko dɔ b'o tigi la min tɛ tɔw la ne tɛna k'a ɲini k'a dɔn o ye mun ye nin kɛnɛ ninnu de kan o fɛn ninnu b'i ɲɛfɔ parce que kuranɛ yɛrɛ ko lakadi kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir jeune la kaye yaw kira bi bon magan dum magan kun dɔnnen tɛ arabuya yɛrɛ kun bina mais à travers le prophète bi arabuya valoriser la kira bɔlen kɔfɛ arabuw la arabuya ye bonya sɔrɔ magan bonyana madina bonyana ala ko kira lajɛ dɛ e yɛrɛ ye kulubaliw denw de ye i fa ye tarawele ala ye lanaya dɔ da e ka k'i d'a ma i b'a dɔn dakan ani latigɛ non o y'a damana mawudu de ye min mako bɛ tadikiku la a mako bɛ tahakiku la i bi dakan dɔn mɔgɔ tɛ jalaki min na a bɛ f'o ma dakan e bange yɔrɔ i bi bange yan wa i bi bange Bamakɔ de wa i bi bange yɔrɔ min e nɔ tɛ o la o ye dakan ye i na waati munna anw ma bɛn Première Guerre mondiale ma non ala m'o yira anw na bon o yebaliya o y'anw dakan ye anw tɛ jalaki o la n'o tɛ n'ala tun bɛ mɔgɔw ɲininka ka sɔrɔ k'u bila ka na bilahi du dɔw tɛ den sɔrɔ n'ala tun bɛ den ɲininka ka sɔrɔ k'i kalifa fa la fa dɔ bi den danya mais danaya dar'i kan e ka ɲininkali kɛ bani dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ denko kalama fɛn min bɛ kɛ den ye ko a 100 joli de bɛ yen olu bɛɛ cɛ la e de bɔsira e nana kɛ cɛ ye e kɛra muso ye ka kalifa i fa la ka kalifa i ba la o kɔrɔ ye ko walahi n'i y'a sɔrɔ bonya t'i fa kan kira lajɛ tan a fa ye Abdulayi o dama tɛ dɛ fa siya a ye bonya d'a kan ko i yɛrɛ ka bonya ɲini ka da i ka du kan nin baara sanuma in kuncɛlen an ye kuma galama tenkun nisɔndiya kuma min bɛ foli kana an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka si an karamɔgɔ se Seku Samadani Hayidara a n'a ka denbaya an b'o kalifa Ala ma o ko tɛmɛnen an bɛ foli kɛrɛn ka di
un président national et président international monsieur Sambou Adama ana ka mo bela jene ambe fédération Côte d'Ivoire fédération mo lolu peña mo fo Sénégal kerengere yalla ambe foli kerengere di fédération Marawi nyamo ma sali Ibrahim atuna kene kanga nganya binayi ko fa ka vice président Souleymane ani on fait section woro le bien à section woro peña mo be ko fa do ka section mo be be do pefu kala tando kala barkada maseme nyata ira ka sanwere ta ira la kala ni ataku sabana ya bolo ko fo bon amanyina la fe san na ya damina masoro mangutu ani alhala be boyana kata nyinata vraiment kenengere yala sibla afanga boyana ka nyina la fe akala san da tashe wala majanta fe amboka kuma fédération togola ala tando kala barkada nyinata inshallah o temena amanyina la fe sanwere ta laben kala téléphone de belatine fo bela jene iseko ke mabul kase ka bonya anga fédération no e mara chose comme yamso pour fédération o fana beya ni daro fédération fana nyamo beya be na faranga kan ba ke para pelipli o lambala tando ni awere réfléchir fla barakela ayre do be sunité awulika joke pour que anga jaw kase ka ye yoro be bien famé donc en bas foula ala ka bara la ala ka bara korota ka anya ala ka fédération yoro korota no fédération Marawi ka ko di ansar yoro korota ansar be bien yoro ko be korota ka ansar deme ka karamona ka deme alo ke kira bonya kama da nyo bonya kama sallallahu rasul dugu jele ay ñogon soro alquran sanuma kene kananin kan ani dalailul khairati ka ala wele kuma kan munun fora o kene kono foka tase dugo kewma ani kuma labauna anga je ankulu sheria ñogon fe i jugo ñana mais ni ala yere ko tori kono de ko de kabbo ko me jombe mingi ala ba be kalama wala me wasiya fikiri min sɔrɔ nin kɔnɔ k'a di amadenw ma kan an bɛɛ bi taa n'o ye an ka so an ye ɲɔgɔn sɔrɔ mawludu la yan nin t'a fɔlɔ ye dɔ kɛra Buwafile dɔ kɛra Sɛnfara a ɲɔgɔn jɛrɛ sabanan de filɛ o la n'an bɔra yan an farala ɲɔgɔn kan mawludu jara mais an taara ni mun ye an kɔnɔ o la ala ko in ka to an kɔnɔ fɛn minnu bɛ an bolo ani fɛn minnu bɛ ye ɲɛna an kana ta olu fɛ ala ka to an kɔnɔ o de ka bon n'an ka fɛn bɛɛ ye a y'a min k'o de fɔ an ɲɛna n'an ye jɔra an ka fɛn yeta o fɛn yeta la ni ala t'a la nkalon don a y'a min k'o de fɔ an ye wallahu ya'lam bima tasna'un o tuma ala bɛ fɛn dɔn an bɛ ka min baara dɛ o la an tɛna kuma kundala jɛnya an karamɔgɔ donna kɛnɛ kɔnɔ an bɛ yafa ɲini a fɛ a donna k'a sɔrɔ an tun bɛ kɔnɔ aya kɔnɔ an tun bɛ fɛ k'a tigɛ ko an ka tɛmɛ n'a ye o la a donna a kun kan ka kunbɛn cogo min y'an bolo vraiment o ye an jɛ an b'o yafa ɲini o la an bɛ an kundala surunya aya kɔrɔ la k'a fɔ an ka bi kɔrɔna kalan an bɛ se k'a fɔ an farali ɲɔgɔn kan yan vraiment baara in a kɛra ala kama an ka kɔrɔna kalan laban de bɛ o jira an na komi an bɛ ka fɛn min kɛ ale ala ɲɛ b'a la o la an faralen ɲɔgɔn kan n'an bɔra yan an ka resa min ka bon n'a bɛɛ ye o de ye ala ko ka to an kɔnɔ an bɛ baarada minnu na ala ka to an kɔnɔ an bɛ société min na ala ka to an kɔnɔ an ka denbaya la ala ka to an kɔnɔ an ka yɛlɛma bɛɛ la ni ala bɔr'i kɔnɔ ka fɛn o fɛn min na a si tɛ tiɲɛ ya rabbi ka ala to an bɛɛ kɔnɔ ala ma a kɛra ye o la ala ko wala zikrullah akbaru dɔw b'a faamu k'a kɛ kɔlɔsi ka wurudi ye o b'a la mais o y'a fitinin ye parce que mɔgɔ bɛ tile ka lalalaw fɔ ka tile ka sanfarala fɔ ka sɔrɔ ala yɛrɛ t'i kɔnɔ mais hali n'i tɛ fɛn fɔ i da la ni ala b'i kɔnɔ i tɛ se ka tiɲɛni kɛ i tɛ se ka mɔgɔ kɔrɔfɔ i tɛ se ka tɔɲɔni kɛ i tɛ se ka walinafolo détourner i tɛ se ka janfa kɛ i tɛ se ka kɛ hasidi ye ka ala to i kɔnɔ mais ni ala bɔr'i kɔnɔ dɔrɔn sɛtana bɛna sigi o tumana ka ala to an bɛɛ kɔnɔ yɛrɛ bala ma a kɛra an ye k'an yɔrɔ janya sɛtana na yɛrɛ bala ma a kɛra an ye ka sɛtana yɛrɛ yɔrɔ janya na yɛrɛ bala ma a kɛra an ye ne b'i kundala surunya kuma na ka dugawu k'an karamɔgɔ ye
alemi ambla nimbara ina walma alemi an kala nimbara ina kana kadema me anye fe yara bala ma karan kan yero ke komo nyuma yara bala ma karan jama jirela herela ka jama yere ke herela yara bala ma karan ay ñogon soro dugu mina no jeune la dugu yambu yan karama ka barka do dugu la yara bala ma karan barka do kelingina bela yara bala ma karan jeune la tombi bara ba chamana ma de la fe ka benno ala ma karan anana nyina yananga na ni kofe o kana soro ka shehi bana piwa ala ko latige ami do ka karamo ye amaka kana yoro la sheikh zikrilla anyeme yoro do la manabu kuna madde ala fe ka be yala ma ka ke toli yara bala ma karan ka be ka la ni sabati yara bala ma karan ami ya fanyi ni kuma na o kuma na ni film nu yira la kala doga de wosi ama anga la ni te an karamo bi ya fama azza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا يسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واكشف بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا واقض بها ديوننا وأصلح بها أحوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وآنس بها وحشتنا الله وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن قلبنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا ونشرنا وزلا يوم القيامة على رؤوسنا وثقل بها يا رب موازين حسناتنا وادم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتهوينا إلى جوار وأكرم مسؤول إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض ولا طفت بالأجنة في بطون أمهاتها أتوب بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين اللهم انصر بفضلك سلطاننا وأهلك الكفرة أعداءنا وآمنا في أوطاننا وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبك من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء كلا يسير ما نشاء مخالفا لما تشاء وما نحن حتى نشاء كيف ما لا يشاء ولو جاء العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء فادوا بنا فيما تشاء وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها
أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يا فوتشومنا نيدوسونجا دومباي أنيه sabula an be fédération min kono abe san saba nyina le nyina ye anya la nyini san o san ni wati ni sela an be mawludu sigi kiraba togola fédération yɛrɛ togola donc nyina ya ta ko sabana ye an be section min kono le zone la section ye donc ni ya nisɔndiya la bi o ye kiraba ka ɲɛnamaya bangeli ɲɛnamayali nisɔndiyale y'a fɔ cogo min na n'i ye ko daminɛ i ka laɲini ye ɲɛtaga ye mais Mamadou ko la yɛrɛ walayi i y'a fɔ cogo min na a tɛmɛn'o bɛɛ kan san fɔlɔ an y'a daminɛ cogo min na salon nin ye tako filanan ye an yɛrɛ ko salon ta kɛra cogo min na est ce que an bɛna se ka salon ta ɲɔgɔnna kɛ wa bon ɲinan yɛrɛ i b'a fɔ salon an ma foyi kɛ walayi ɲɛtaga ni ɲɛtaga de b'a la donc vraiment an nisɔndiyalen bɛ kosɛbɛ an b'a jigiya san wɛrɛ ta fana a bɛ tɛmɛ ɲinan ta kan donc an mako bɛ dugawu la silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin an ka fédération ma an ye baaraba nin daminɛ ala k'an fanga se k'a ɲɔgɔnna caman bila an si kɔnɔ voilà an tugula karamɔgɔ min kɔ ale le y'an bila nin baara la donc karamɔgɔ yɛrɛ ka baara yɛrɛ ladegeli an b'o le la n'ala ka jɛ ye n ka cɛdenw ni an ka musobaw min ye sécurité organisation jamakulu vraiment o foli da t'an bolo walayi o foli da t'an bolo karamɔgɔcɛ yɛrɛ ye duwawu min kɛ n'ala sɔnna karamɔgɔ yɛrɛ bɛ duwawu min kɛ don o don an b'a ɲini ala k'a jaabi o ma walayi an bɛɛ nana an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunu samedi mais depuis kuna sini jumalo nunugu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka y'an sɛgɛrɛ o mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 60 ni kɔ olu le nana kunu o ye démonstration min kɛ zone la dugu kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la kabini dɔw nana fo ka se waati na o ma sunɔgɔ o ma lafiya o ma walayi an tɛ se k'a fɔ an tɛ se k'a lɔn an b'a fɔ ka se hakɛ min na quoi donc an b'o fo dan tɛ foli min na k'a ɲini ala fɛ ala k'a tugu o si la k'a tugu o gɛrɛjɛgɛ la nin kɔfɛ foyi kana tiɲɛ o ni ala cɛ vraiment an b'o duwawu k'o ye su ni tile k'a ɲini o yɛrɛ fɛ o ka duwawu k'an ye an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Côte d'Ivoire jamana kan zeno la silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ Jamiyatu Ansarudin o bolofara min bɛ fédération lamaru kɔnɔ u ye kɛnɛ min sigi ni ka ɲɛsin Seydil Wujudi a bangeli ma min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo k'a wale ɲuman dɔn ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ kolosuma ni basigi ka don diɲɛ kɔnɔ ni mawuludiden yɛrɛ hɔrɔma ye k'a barika don kɛnɛ sigibaw la foli la kumaba an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ani silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma an fa n'an karamɔgɔ a se jidu Sharif Usman Madani Haidara k'ala k'an n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ kaira ala kira yang agaira dare dare mamadu yang anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira ala kira yang